anko ewa dali kera tile woro de kono huwa alladhi khalaqa sama ala yereba fo sankabawlon fulan duma kololon fulan dalila fi sittati ayami abo fo yawre kono aba fo tile woro donc ko hadisa dobe muslimu kono o be dali fo tile wolon fulan bela sibiri munun dara bu fo don ke ba ko o hadisa be muslimu kono me hadisa yin sahalente bun kasire ko no hadisa yin segera kabu la habar hadisa yin minana bari sallan kawdela hadisa min pule muslimu kono akono segera o minana bari sallan kawdela be muslimu kono me sahalente min ni qur'ana aya be nyogonta min be bukhari kono qur'ana aya ko dali keratile woro de hadisa min be bukhari kono fana ale fana ko dali keratile woro de kata ewa kari do kata bajuma do o hadisa de ka kene muslimu tay o man kene ko doko ewa ko aleye muso nyini furu la ka fembe bo me furu masiri o ko fe muso murutila ko alete furu la ko yi ka fembe minala mi fengo fenda mi ya be minala o ko fe muso kele yin sagira ko abe furu la ebe munke ebe munke ebe anyini afawte kurayeke ibe ta fawfe kuraya ka nyini aka furu sirike fe munu minala ni ba be dama iba be dama ube ni be da ika furu na fulo hakke we munu bilika ibe wulubo nulu de ko bora uko ambala abe sage aka nyini ni ladeke abe sage katade donc aka furu na fulo anaka furu siri abo ke chogo ma abo ko chogola konni ewa den wolola jamana kofe ka den kundi ke komi mali o be chogodi basitala na ya soro be jamana minna ka sagaw ta kata sagasa ko aba faga ka du kono de ko den kundi a chogo ka gelo jamana no ube to soma wala ibe se ka afoya wori ci mugoma maliya aka sagasa aka faga ka ke den kundi saka ye basitola Kodo ko ale tumbe wakati dola be salli wakati dola de salli me anana tubi ka salli mina sobela munun temela usara lipli akawa usara litika doni ke baw ko ni tubi retile la salli alhamdulillah ambe do kala ki sabati bon nafila salli chaya ika nafila sun chaya ni setigiye kasarati bo chaya puru ko munun temena ubolo ala bu ya fo ye chogomi bo salli nunu sarali tuka ebe nafila salli ni nafila sunni sarakati bonni dawni qur'ana kalande chaya sa ki ka bara nyumo de chaya puru munun temena ala bulu ya fo ye chogomi ni nyinen kale abe ko na jabira ya kakoro amame yire ko fora ka fo hiju fardaya ye sinya kele de shi kono toyen nafilai alumura fana wajibi sinya kele de shi kono toyen nafilai koni mo min tara hijiro la e tamatu de ke alumura banne hiju wakati ka hiju fana ke yalo amura ye wajibi amura alumura mbi ka boy ka o do anyen ninjabi aye wajibi alumura mbi ka boy ka ni koni ya alumura ke sinya kle dro wajibi mbori ka ika alumura to ika shikuno en nafila de
Bon, koni ewa muso silamiyara ana cɛ bɛ tun ye kafiri de mais ale silamiyara cɛ ma silamiya a bɛ idda sugu jumɛn sigi n'a bɛ ka kalo bɔ ye kalo bɔ 3 a b'o de sigi o kalo bɔ 3 kɔnɔna na ni cɛ tobira alhamdulillah ka furu b'o cogo la sani kalo bɔ 3 yɛrɛ kana fɔlɔ ni muso silamiyara cɛ ma silamiya a ko n cɛ ma silamiya de mais n jigi b'a la a bɛna silamiya n b'a makɔnɔ n'a silamiyara n ka furu bɛ to a nɔ la o dagara ye mais a bɛ ma bɔ cɛ in na ni cɛ in bɛ bɔ ɲɔgɔn kan ale bɛ bɔ cɛ in ani cɛ in bɛ bɔ ɲɔgɔn kan bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ n'a cɛ tubira n'a ko a b'a cɛ makɔnɔ fo ni cɛ ka tubi munna continue ka furu la a bɛ ma bɔ cɛ la a bɛ cɛ makɔnɔ ni cɛ tubira wagati min ka furu b'o nɔ la a bon n'a ko ale tɛ se ko a jigi tɛ nin tubu la donc ni cɛ ma tubi ne bɛ furu de wala a bɛ kalo bɔ 3 a b'o sigi o kɔnɔna na n'a cɛ tubira ka furu b'o cogo la ni cɛ ma tubi ni kalo bɔ 3 in ni o banna furu bɔra ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛ kalo bɔ ye kalo 3 n'a y'a sɔrɔ a kɔnɔma don fo ka taa jigi donc a kɔni bɛ idda sigi n'a a ko a tɛ cɛ ma kɔnɔ a b'a ka idda sigi idda kɔnɔna na ni cɛ tubira u ka furu b'o u nɔ la ni cɛ ma tubi idda banna a b'a ka so la n'a ko a bɛ furu cɛ wɛrɛ min na a bɛ furu waaleykum salaam hebe ɲininkali minnu kan an t'a kɛ ka e ka ɲininkali ninnu faamu parce que n y'a f'u ye fana ko min ye latigɛ yɔrɔ ani e bɛ taa yɔrɔ minnu kana don o yɔrɔw la Ali ibn Abi Talib ko al-qadaru sirrullah a ko latigɛ fɔli de o ye Ala yɛrɛ ka gundo de ni mɔgɔ o mɔgɔ ko i bɛ hakili ni i hakilina munumunu ka cogo bɛ qadaru de latigɛ yɔrɔ de la dɔrɔn ni Ala ma fari ka dɔrɔn i sikkalen bɛ to diina la ou bien i bɛ bɔ diina kɔnɔ Ala kan kisi a ma donc ni Ala ye min fɔ e ka dusukun ni ka hakili y'a faamu da o la de ciren ya min fɔ e ka dusukun ni ka hakili y'a faamu da o la mais ni e ko fɛn bɛɛ fɔ ne ka hakili ka sɔn a ma de e ka hakili tɛ foyi Ala ka gundo kɔrɔ o de y'a to Ali ibn Abi Talib ko al-qadaru sirrullah latigɛ Ala ka gundo de o ye fɛnɛ ka ɲininkali min fɔ tɛ ma se ka faamu ko nin bɛ jago di Ala bon ko dɔ ko ewa ko najiya juman b'an bolo ni mobili minnu n'u bɛ mɔgɔw ta bon mobili bolinaw u bɛ mijikiw jiwe e passage fɛn b'a kɔnɔ mijiki bɛ jɔ i b'a sɔrɔ a man di an bɛ ko najiya juman kɛ a ko najiya an ka sira Ala ɲɛ gundo ni bange la min ye minnu bɛ ɲɛ mobili bolinaw ye u k'a dɔn mijiki ni dɔnkili haramu de don ciden yu haramuya la yo haramuya a haramuyalen don mɔgɔ ka dɔnkili lamɛn ciden ko mɔgɔ min bɛ dɔnkili lamɛn ko yawmal qiyamah do yasubbu fi wujuhihi al-anuq ko jahannaba denye yelele u b'o de sori i ka tilo kɔnɔ Ala ko Qur'ana kɔnɔ minan nasi man yastari lahwa al-hadis liyudilla an sabilillah Abdullah ibn Mas'ud kalina kasinya 7 akoni lahwa al-hadis min fulani nye ako wallahi donkili de do wallahi Ala kambe donkili de ma wallahi Ala kambe donkili de ma ni aya tafsir la donc Qur'ana ya wala donkili haramulen do ciden kare sa sale donkili haramulen do hadisaw dobe ciden ko donkili lameli abe munafiqiya fale hadamaden dusukun kono komi ni jina na dugukolo be fale fen fale cogomi bun qayyim ko ako donkili kanu ani Qur'ana kanu te ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun kelen kɔnɔ bara ka donkili kanu ka Qur'ana kanu ako te ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun kelen kɔnɔ
wala donc ni mogo ye silama de e yere korosi donkele lamela janko ni mobile de passager no mogo ye passé sarawu donna de ulu fana ka hakke kolosi ciden ko la dararan wala dirara akoy kanaki yere kun tonyo bagay kanake mogo tonyo bagay mogo munum be mobile kono donkele mandu ye ebe donkele ke juye ulu ba mi atu sagola o ka junubu bika donkele junubu bika nunu fana ka tonyali junubu bika donc iki yere kolosoma iki yere tangoma ini yere ka junubu ni hadamade wore ka junubu kana shella garama donc e pasabse mimba kono ni bese ka mobile bolona musique be min bolo ni bese ka konanjia kai ni noyai perente de ani nani ni tere ni majigi ni noya ni bese ka bilasira iba bilasira ni bese ka wuli na jigina yoromi a ube ni ena ka suru ka gerala mbaluma ke ni ka musique ni bese ka faka kadanyete ala kisara herala ni musique ko ni farala birama bande wala kisara helala ala ki barajara kisara helala ika faka wode kadanye ibe kuma nyumo ni kuma majigide un foye la adola ba faka ni e konnan jayin ke ni chogo ya nyuma e adola ba faka donc ibo de ke o men ni e yo desera pon ola umaso ebe musique mi me ka sori sago tale e ki yere sugola ebe se ka jikiru min ke ebe se ka qur'ana kala min ke ebe se ki dusukun mire ala ko were mununa e ki dusukun sugola ka bu ka musique uma iba meli min ke ka soro isago tala la yukallifu allah nafsan illa wusaha ala tin nin karaba ki bila fenna min shetiye fattaqullaha masatatum ala ko isra la nyaka sheko hakede donc eki tiro che kabo donc li ngoro sheko hakke ikid dusukun sugulani ka mirini ala ko werewye ube ka jikiru fo ine ngoro bi ki ka kula na karaw ko ine ngoro donc musique meni min fule nyine ka soro ma dabo kama ala te emina noye ni sheko tala ko do ko washa ka jumamba ambolo ka fo dem fa wuye ko ebo ka dem muso nyini ko ta di ema ko ba fo ko abe kalana ko ko fe ubeta di fasiri doma uba be furufa be hijabu bila o te ka kunko ni e tara nyini ci den ko ja ata humanitarian zauna dina wo ko fa jawju anyo foya an ko lezina daima bumba ni jama ni e kera mo nyuma e chogo ko ni tara mo ka dem muso nyini ama so ka di ema e kana tigi kone yau kama ka jugo yau kama ala ya woli ya di ale dema na ya yen kanka di karsama ya dima fule na ma dima ami kumante ka hakela koy ami kumante ka wajibila kana kone yau kama kana jugo yau kama fo e beta fo ku tara di fasiri made ya hijabu bila ado ben ni fo ka soro cinyatala iba soro ye a furli to e munya to ma la furu ema ko do be o ka jugo ka teme hijabu bilay o ka yeli kono iba sonu munya to ma di ema de o nyaaye ko do ye wulu bolo e ka furu ko do bala min ka jugo nin fasiri ya furu ye eto kalamala wala ambe min fo o te ka kunkoye me no ma di ema o te ke sababu ku du be jalade parce que la ya wuli jadi wulu de ma sanu ku denta ka de mo me mai ki kolosi de ku laje de ki ka jatemina wala ni uma dima bumbaji koy o kana ke sababu kebetu to cinya ubetu lagosi ube bu konya ube bi tatiga wala ako umi kumante ka hakela iko famu mo kan ni famu folo donc fulana ambena den fawu de muso fawu fana aye ciden kabila sirali ayame ni mogo nana uma ayere yado dina nyuman tigido jogo nyuman tigido na ya kadde muso nyini ayata kadama ija atakum man tardawuna dina wa qulu fa jawijuhu wa illa
takunu fitnatu fil ardi wa fasadun kabiru fi riwayati wa fasadun aridi cede ko ni mo min nana aw ma addina kana jogo kanye aya ka don muso nyina aya taka dama nama dama abeke fitina baye dugu kolo kono uba abeke fitina janye wala cide nyi fana bali ni dina tigi nana jogo nyuman tigi nana muso min ka wali jabi bolo aya nyini fi adama kana kumante ya ala donc ambe blasirali min ke wali juye o yenninye wala yere ya do min ye fasiki ube min beke sababu ye ki demuso bo dina la ube ka bo hijabu la ni demuso taka doma aye demuso ka dina tiya ye kera sababu ye ka bo hijabu la ikado yomal kama do masuliya bika qiyama ala be de nyinin ka wala wa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ra'yatihi ki don ka bekken kala be ban nyinin kai ka genne ke fenna wa rajul ra'i fi ahli baitihi wa mas'ulun ra'yatihi ce ka do kono ye genne kala de ibe nyinin kai ka genne ke fenma ni yaye muso na abade kasuru munna alama muso ka wori jato ayere bolo ama to aba bolo kasura na baka suru ka teme e kawo ema denye ninye nyuma ya yoro ala ye bade bila fanye doko chide ma jiya konon kanka nyuma ke jonye ka teme beka chide ko iba akono temanara ko iba akono temanara ko iba akono bora ya ko ifa nyuma ya yoro ayi bade bila fanye sinya saba me munna woli juya bosira bama fa ka hakili dafalendo muso bu haketo chide ka kuma dero ما رأيت من ناقصة الدين وعقل مسوك حكلي نغسلين روچه كحكلي دفلين كتماكا ولياتو ولجيرا منانا مسو يرلا أمنانا يبالا الديرا إفاما أني چه منون بي إنيني إفاد بي مسيري كونونا ولا إفاد بي سوكو كونونا ولا إفاد بي كونو كونونا ولا إفاد بي دوكتا سرا ولا ودني چه بي نيوغوندو ودني كابلا بي نيوغوندو odi ya to Abubakar Siddiq ko akon ni ba fe kam musof nyini furula afa laje a ube ka akoroke do laje ani mimbe fa kele bakele ube ani mimbe fa Abubakar ko ni ba fe kam muso nyini afa de laje ube ka akoroke laje Abubakar yen nunu fo munyo parce que ni ko ka ba laje o wakatu muso ba chewu ni muso wali muso te nyogo nyew ite bado itaye utado wodi ato ko ka fa la jube ka koreke laje wala cewde be nyugondo salliro la misiru kono bato yero la cewde be nyugondo sugula cewde be nyugondo kungo kono sirawla cewde be nyugondo duguta sirawla wodi ato wodi juya dira fama abo aminana abala ka di emay hakiri dafade no katemaka ani fana ibe kabila kalama katemaka ibe cew kalama katemaka wala ni bi demuso do don yoro nyuma nyini silamiya sariala e ka yere jija be ka sheko be e ka do donyoro nyuma de la donc kana ta do donyoro la nimbe akadina chinya bolo ko do ko ulu koroke do de banna ye muso fulato ukaka muso fula furuja bannen ko fe ko doka di adogoni do ma doka di adogoni do ma boni sira juma ya anyen nim fo ya derisu la nya fo ya nyin kali jagula ubeta muso nunu nyini wori ju feke muso ka wori ju be abeta muso nyina ka wori ju de fe ni tara muso nyina ka wori ju fe ikra de muso karasa min tumbe anka karasa buro na fatura furuja banna adogoni karasa ya nyini furula ko abafe de muso fa ba de muso wole e ka che min fature ka furuja banna dogoni karasa ko abife ibafe wa han fam bafe donc fa be ci bilawla be furu shiri na ko ka furu na fulo minye furu na fulo be bo iba furu do in fana tabe ko chogo de la abeta nyina fa de fe fa ba ka de muso nyininka karasa yinyine bafe wa mbafe na kwa bife e bafe ibeta nyina fa de fe i korokeya a furu na furu mino banna kabano fatura furu na furu kura de be fo
ni denmuso na fa bɛn na furu nafolo kura min na k'o f'i ye i b'o de sara furu bɛ siri kura ye i b'a furu a sira ye nin de ko ni muso a dɔw bɛ ni bange joli bɛnna u ma a bɛ signalement k'o la maana kɔnɔdimiw b'u minɛ sani bange joli in ka bɔ n'o kɔnɔdimiw nana joli yɛrɛ ma bɔ i bɛ se ka sali bila bune sinu kɔla fo joli ka bɔ dɛ kiiri bɛ joli bɔli de kan ni joli ma bɔ i ma don kalo bɔ la fɔlɔ o ni joli bɔra do i donna kalo bɔ la misali la e suntɔ dɔn tile b'a fɛ ka bin sani tile ka bin kɔnɔdimi ni fɛnw nani e la i suntɔ dɔn mais joli yɛrɛ ma bɔ dɛ mais i sun tigilen kɔfɛ de dɔrɔn joli yɛrɛ nana foyi tɛ o dɔn sunna foyi t'o dɔn sunna fo joli yɛrɛ de ka bɔ kiiri bɛ joli in de kan a ka bɔ ni o ma bɔ a bɛ signalement minnu ni fɛnw k'i la jate tɛ wolo ka fɔlɔ i tɛ sali to ni o ye fɔlɔ i sun tɛ tigɛ ni o ye fɔlɔ fo joli yɛrɛ de ka bɔ k'ale bɛ fura de ta kalo fila pour que joli kana ma joli ɲɔgɔn bɛ na ka bɔ o yala ale b'o fura min ta pour que k'o joli bɔ a bɛ se ka segin n'o joli walima a b'o jate sɔrɔ bon ko dɔ ko ale ka joli tɛna ou bien hari n'a mɛn a bɛ na a bɛ mɛn ko ale bɛ fura minnu ta pour joli nɔgɔ ka bɔ n'o joli bɔra ale bɛ sali tɔ ye wa fɔlɔ nin fura minnu filɛ nin ye balimuso a y'a yɛrɛ kɔrɔsu ma muso caman ka laada ɲagamira a bolo muso caman bana joli y'u sɔrɔ muso caman filɛ sisan ka denmisɛnninw ni min ye kɔnɔya 3 kɔnɔya 4 dɔrɔn fo nankaye musow u bɛ jɔ n'u yɛrɛ foyi t'a kɛ ni furaw tɛ hari gulɔsɛ minnu filɛ mali information min filɛ nin ye ni denw bɛ wolo a ko ala t'a kɔfɛ a ko a caman bɛɛ ye furata de a ko nasaraw ka fura minnu bɛ kunu dɛ nka wololenw janya ɲɔgɔn na dɛ donc n kana wolo denw sɔrɔ sisan dɛ a ko ala bɛ denbaw ni denfaw sara ni o de ka nin k'u ma lajaba ye a bɛ mali information se denw ma kɔnɔ la k'a kɛ lajaba ye baw ni faw ma tellement que n'u ma sɔn ala ka latigɛ minnu na n'u ma sɔn ala ka latigɛ minnu na n'u bɛ fura diyagoya fura min ta dɛ ne ka ewa denw yɔrɔ ma jan ɲɔgɔn na dɛ ne t'a fɛ n ka ewa den sɔrɔ nin wagati la dɛ donc ne ye den fila sɔrɔ n bɛ lafiya fɔlɔ dɛ fo san 5 dɛ n'a ewa den wɛrɛ sɔrɔ dɛ a ko nin fura ta minnu filɛ nin ye a ko mali information cayali min filɛ nin ye musow la sisan lajaba de musow ma n'u cɛw ma u bɛ nin fura ta min na n'u ma sɔn ni ala ka latigɛw ye et puis a ye bana caman de lase musow ma fana densow kɔnɔ denw jigi cogo la ewa joliw cogo la bange joliw muso caman ka bange joli ɲagambilen don muso caman ka laada joli ɲagambilen don a bɛ nin furaw de an bɛ min f'i ye i yɛrɛ kɔlɔsi nin fura taw ma i k'i yɛrɛ to ala ka latigɛ bolo ala y'i ka laada latigɛ kabila min na i ka laada tɔgɔ la e kana fɔ ko i b'a diyagoya naati ka ewa fura ta ka laada diyagoya jɔ a bɛ bana lase mɔgɔ ma kolokolo caman ni bana caman ni kasara caman de b'a la nka diyagoya ka laada fana laati kasara caman ni bana caman de b'a la donc k'o dɔ y'a misaliya kɛ bon ni ewa ji ka bɔ yɔrɔ ye mun ye ni e ye ji ka bɔ yɔrɔ gɛrɛ ka diyagoya gɛrɛ a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ bɔ ou b'a t'a bɔ a b'a bɔ o ni ko i bɛ ji karabalata yɔrɔ dɔ la fana a b'o o yɔrɔ hali n'a taara n'o yɔrɔ fana ye a b'a tiɲɛ n'i ye ji karaba tile yɔrɔ la tile yɔrɔ tɛ n'i y'a karaba tile a bɛ tiɲɛli kɛ a t'a dɔn wala an bɛ min fɔ i yɛrɛ to ala ka latigɛ kɔnɔ ala y'i ka laada bila min na a to o la mais e yɛrɛ ka to ka fura ta ko joli ka diyagoya na n'a diyagoya nana awa a bɛ kɛ sababu ye ka bana dɔ bili la ou bien a bɛ kasara dɔ las'i ma o ye fɔlɔ donc o filanan n'i ye fura de ta laada yɛrɛ ma bɔ n'a yɛrɛ e ye fura de ta fura de ye wa joli diyagoya bɔ o ye tiɲɛli joli ni bana joli de o tɛ ja dɛ ko bange joli tɛ sali to ye o kama bange joli yɛrɛ ni joli nana na wagati la ala y'a latigɛ kana wagati min a nana wagati la o de ye bange joli ye o bɛ bali sali o de ye laada joli ye o bɛ bali sali la
o be bali sunna ni sun wakati do mais e yere ka furata ka joli karaba bo ka sora wakati ma se o te laada joli yede o ti bali salli la o ti bali sunna subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk anko ewa dali kera tile woro de kono walla je kala sawa sama ala yere ba fo sanka bawlon fulan duma ko lolon fulan dali la fi sittati ayami abo fo ya wure kono aba fo tile woro donc ko hadisa do be muslimu kono o be dali fo tile wolon fulan bela sibiri munun dara bu fo don ko ko o hadisa be muslimu kono me hadisa yin sahalente bun kasire ko no hadisa yin segera kabu la habar hadisa yin minana bari sallan kawdela hadisa min fule muslimu kono akono segera o minana bari sallan kawdela be muslimu kono me sahalente min ni qur'ana aya be nyogonta min be bukhari kono qur'ana aya ko dali keratile woro de hadisa min be bukhari kono fana ale fana ko dali keratile woro de kata ewa kari do kata bajuma do o hadisa de ka kene muslimu tay o man kene ko doko ewa ko ale ye muso